a la kosɛbɛ an bi taa an ka taa n'an taara i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye an ka polisiw olu ka jala min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko commissariat commissaires a maa 369 kunun kɔni olu ye u ka fɛn min ye sira kɔni ka a sɔrɔ jamana faama ale bolo k'a fɔ k'u ka taa u ka baara a la maa 369 nin ye ko ta k'a lajɛ an balaka min bɛ a la o ye maa 56 ye tabarikala maa minnu bɔlen filɛ nin ni baara ni u bilala ka taa a la i b'a ye k'a fɔ u ka denguli ni o y'u ka bɔli denguli ye sa i b'a ye k'a fɔ o tɔgɔ kɔni taara a n'a bonya n'a karama ka di belebele ma ni o ye ala ka hinɛ lieutenant colonel Cɛkɔrɔ Bagayogo la ale min ni officier belebele kun don an ka jamana kɔnɔla la polisi a y'a ɲɛmaaya kɛ san 10 a kɔnɔla la kabini ale taara Mamu kɛ fɔlɔ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ mana Mamu o kɛ fɔlɔ 1968 ka taa bila 78 la san 10 a bɛ polisi a ɲɛmaaya la maa kun don maa min ni faso in a kanuba a kun bɛ a la fɛn min ye polisiya yɛrɛ o kun ka d'a ye fo ka taa fɔ a to ten jamana in a kanu kun b'a la wa a ye baara kɛ bonya ani karama o kɔnɔla la i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye dolanta équipe min fɛnɛ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Joliba a nin kan club kun ye Joliba ye Cɛkɔrɔ ala ka a dayɔrɔ ni ka a sumaya min bɔlen filɛ nin ye kunun o bɛ bɛn fɛn min ye bɔ ko 19 o maaw ma a bɛɛ lajɛlen ye commissaire ye maa min bɛ yen k'a fɔ ko o kɛra kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmaaba ye k'a fɔ ekɔlidenw cɛla min ye bɛɛ dan ale de ye Emmanuel Kojo a ka moyenne mugan sarada la a sera ka 16 buruburu 88 a y'o sɔrɔ 16,88 moyenne sur 20 a ye o de sɔrɔ kɛnɛ kan jamana ɲɛmaa a tun bɛ yen fo ka taa se CNT a maa ɲɛmaa ma ni o ye colonel Malik Diaw fɛn min ye gouvernement maa caman tun bɛ yen ministre de la sécurité Dawudi ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ale ni an ka finitigilaka minnu bɛ yan o ɲɛmaa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a fɔ douane armée de l'air armée de terre a maa caman u bɛɛ lajɛlen o ɲɔgɔn sɔrɔ yen ani maa minnu bɛ yen sa k'a fɔ k'olu bɔtɔ filɛ nin n'u bɛna t'u ka baara yɛrɛ o daminɛ ani olu somɔgɔw layiba yɛrɛ a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ sabula a terikɛ tun b'a la a terikɛ b'a la n'o ye Bɔmariko ye a kɔrɔkɛ b'a la a banna layiba tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a kɛra kɛnɛ wasalen kɛnɛ sahalen an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ sa nin kɛnɛ nasugu ala ka a caya an ka jamana o kɔnɔla la an bɛ taa ni kunnafoniw ye halisa an ma an kunda fan min kan sa o de ye Burkina jamana ye n'an taara Burkina ale jamana o kɔnɔla la i b'a ye k'a fɔ sigi dɔ o bɛ ka kɛ sigi min ni jamana 3 a bɛ o ko fɔ Mali Burkina ale ni Niger o jamana 3 a bɛ o ko fɔ n'a y'i diya dɔrɔn a fɔ ko AES ka fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ ka baaraw ko olu ta ɲɔgɔn fɛ kunun a baaraw kɔni u nun donna anw ka ministre min bɛ yen sisan n'a bɛ fɔ a ma ministre d'État i b'a ye k'a fɔ ale ka fara ministre 6 kan ale b'a kɛ 7 ye a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen Burkina fan fɛ o kelen don fo ka taa se Niger fanfɛla ma o kelen fɛnɛ don ka sigi ka kuma ɲinanta a bɛ bila hukumu min kɔnɔ sa o de ye confédération an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka mɔ ɲɔgɔn ma ka kɛ kulu belebele kelen sariya minnu bɛ o ko jalatigɛ sɔrɔ ta fan fɛ bamanciya wale kɛlɛli la fɛn min ye fɛn caman fan fɛ ka sigi ka kuma nin bɛɛ lajɛlen kan Abdoulaye Mayiga a ka kuma ta senfɛ a sinsinna fɛn damadɔ kan a y'a jira k'a fɔ ko ale ko jamana faama kɔni n'o ye colonel Asimi Koyita a ye danaya da ale kan ale ni ministre 6 ko u bɛɛ lajɛlen ka na nin kɛnɛ belebele in a kɔnɔla la ka na kɛ a seere ye ko AES fɛn don fɛn min ni bi na bɛɛ lajɛlen bɛ ka i sago sɔrɔ a la fara ɲɔgɔn kan o bɛ ka kɛ ni ka bamanciya wale ni ka o kɛlɛ ko o fɛnɛ ka bɔ a la k'i bɛ a ye fɛn min ye an yɛrɛ dama an ka jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ k'olu donnen don ɲɔgɔn na bi kosɛbɛ ko o fana ye ko belebele
k'o fana ka bɔ a la an jamana saba an jɛra k'a fɔ ko fɛn min ye CEDEAO ye an t'a la bi an t'a a la sini ko baaraw kɔni a nun don cogo ka ɲi fɛn min ye sɔrɔ o bɛ se ka yakubaya cogoya min na ka bɔ o la fɛn min ye baara wɛrɛw ye an bɛ se ka olu kɛ ɲɔgɔn bolo cogoya min na ko da ka bɛna don nin bɛɛ lajɛlen na ale ka kuma bila o kɔfɛ Burkina tɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ olu ka minisiri min bɛ yen ni a ka ca ɲɛsinnen don Burkina ale kɔnɔ ko o ɲɛnabɔli ma a fana ye kuma ta a fana ka kuma bolila nin sira kelen in kan ko nin ko in bɛ kun cɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o bɛ confédération ko o jalatigɛli o ko fɔ ale bɔlen kɔ yen Modi ale ye fɛn min ye Niger ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kɔnɔ n'o ye général Saliou Modi a fana ye kuma ta a ka kuma o fana bolila nin kelen in de kan ka fɛɛrɛw ani dabaliw ko olu sigi sen kan cogoya min na nin ko in bɛɛ lajɛlen o bɛ sabati n'olu tilala sa u bɛnna fɛn min kan sabula huis clos b'a la dogo ni dogo la u bɛ sigi ka kuma dɔw bɛ yen olu tɛ se ka poyi kɛnɛ ma fɔlɔ n'u tilala sa u bɛ sɔrɔ ka déclaration finale k'o kalan n'u y'o kalan baara bɛ kɛ n'o ye o baara tɔ o bɛ bila jamana ɲɛmaa saba ɲɛ olu fana na ɲɔgɔn ye ka kuma ka lajɛ ko tɔw o ye min ye ni ka o ɲɛfɔ a bɛ nin cogo in na an bɛ bɔ yen an bɛ taa kɔnɔwarikaw olu fɛ yen n'an taara kɔnɔwarikaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye kabini an jamana saba an bɔra CEDEAO la kɔnɔwarikaw olu tun ma fɛn fɔ nka kunun u ye conseil des ministres kɛ conseil des ministres bannen fɛn min ye u ka gouvernement ka kuma lasela Amadu Kulubali a ye kuma ta a ko olu kɔni sigin bɛ ka CEDEAO lajɛ ko ni CEDEAO ye décision ta ko kɔnɔwari jamana nato o kɔ n'u ye fɛn ta ka an sɛgɛrɛ kɔnɔwari jamana olu na o appliquer ni fɛn yɛrɛ ma ta u na a to nin cogo in na k'olu bɛ CEDEAO kɔ bi u bɛ CEDEAO kɔ sini Jaagu Kebe mas ka daminɛ a tɔgɔ i ye commissaire bɔli min fɔ ne bolo nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila halisa n'i ye olu ka wuli ka jɔw lajɛ lakana a bɛ se ka sabati cogoya min na a bɛɛ bɛ bila o minɛn kɔnɔna la donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ halisa an ka jamana kɔnɔna la olu bɛ ka renforcer an ka commissariat ka taga a fɛ ne bolo a baara ka ɲi kosɛbɛ minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ olu ka bɔliw kɛra an b'a fɔ vraiment ala ka baara ala ka ta fanga ka a d'u ma Daminɛ commissariat ta la bon commissariat ta commissaire an ka fasa commissaire c'est vrai n'i y'a jateminɛ bi bi in na i b'a ye commissariat caman kɛra jamana in kɔnɔna la donc ni commissaire dɔw fana bɔlen filɛ nin a b'a to jamana bɛ lakana mun ɲini na halisa sigidaw kɔnɔna la bandi misɛnnin minnu bɛ yen ani patrouille minnu yɛrɛ bɛ se ka kɛ sigida ni commissariat cayara i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ a tɛ kalo dama bɔ Tabakɔrɔ yɛrɛ an ye dɔ sɔrɔ commissariat taara sigi Tabakɔrɔ a ye dɔ sɔrɔ dɛ an ye dɔ sɔrɔ donc n'a ma a zone misɛnnin nɔgɔyara dɛ caman bɔra la tiɲɛ na sinon an bɛ polisiw ye sisan waati dɔ la i b'u tɛmɛtɔ ye lakanaw bɛ sen na waati dɔ la mototigiw bɛ lajɔ ka fiɲɛtigiw contrôler i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛ fɛn min ni a ka ɲi hali n'a sɔrɔ tuma dɔw la population civile t'a faamu a bɛ digi maaw la waati dɔw la parce que degun bɛ kɛ maaw kan dɔw b'a fɔ nin t'a kɛ waati nin ta mais n'i y'a jateminɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye hali moto minnu bɛ yen n'olu tununnen don a bɛ se ka kɛ ni dɛmɛ ye olu bɛ se ka ye ni fiɲɛti t'a la ni a tigi ma se ka na segin ka na moto nɔfɛ donc n'u bɛ yen nɔ moto mɔgɔw bɛ se ka taa waati ka taa commissaire la ka t'u ka moto donc commissaire kura minnu bɔlen filɛ nin ye an b'a jigiya u bɛna baara yɔrɔ dɔw renforcer a bɛ kɛ sababu ye tuguni ka se ka commissariat kura wɛrɛw bila sen kan donc o bɛɛ lajɛlen bɛ don lakana hukumu kɔnɔna la donc ne bolo a baara a ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ surtout a tɔgɔ taara ka da cɛba min na hali n'a sɔrɔ an tilelama tɛ an kɔni b'a baara kɛ n'o ye nka an y'a kibaruyaw sɔrɔ an y'a fiɲɛ sumaw sɔrɔ n'o ye cɛkɔrɔbaga ye ala k'a dayɔrɔ ni ne ma donc maa min kɔni ni polisi bunakun ni a ka yiri gɛrɛ polisi caman bɛ mun fɔ maa baara in kun ka di a ye wa ladamu fɛnɛ fan fɛ i b'a ye k'a fɔ maa kibaruya sɔrɔla k'a fɔ olu fɛnɛ kun ye a taabolo ye kosɛbɛ kosɛbɛ jɔyɔrɔ gɛn kun b'a bolo dɛ voilà donc mara kun ka d'a ye hali n'a sɔrɔ a waati ko kun ka gɛlɛn donc mais ko mana kɛ cogo cogo minɛn da bɛ jɛngɛ mɔgɔ bolo yɔrɔ dɔw la donc mais baara kɔni ye min ye polisi kɔni na cɛfarinya tɔgɔ kɔni o kun bɛ a la makɔrɔ dɔ delila k'a fɔ n ye ko a bɛ mobili la ka na ale sera ka bɔ yɔrɔ k'i fili a ɲɛ ten k'a ko he ko nin ye mun ye ko ale sera yen kan to ko ko e de ye cɛkɔrɔba ye i y'a ye
ko e de cokoro ya ko yela yɛrɛ fɛ k'a ma kuma bilen a tɛ kuma bilen parce que ni y'a sɔrɔ e tɛ cɛkɔrɔ ye min fili a tun bɛ ko kunna dɛ a tun bɛ ko kunna dɛ i y'a faamu ko ne tɛ bila ɲɛ e de ye cɛkɔrɔ ya tellement a kun ka farin a kun bonya ne dɛ kebe rigueur da e kun b'a bolo dɛ fariya kun don dɛ a k'i kun fɛ ŋami i b'a faamu donc an bɛ dugawu kɛ promotion min n'a tɔgɔ dalen filɛ nin ye donc jamana in mago bɛ lakana la mago bɛ basigi la n'i y'a mɛn polisi yɛrɛ fɔlɔ lakana b'a la ani ladamu fɛnɛ b'a la sabula fɛn dɔw bɛ sariya taasira fɛ i t'a dɔn n'i y'a kɛ circulation na walima polisi bɛ se ka a ɲɛ f'i ye donc an b'a jigin k'a fɔ baara ninnu u bɛna bila olu minɛ kɔnɔ ala k'a ɲa yarabi kebe an ka taa AES la bon mas n'an taara AES la ne kɔni bolo n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fɛn min ye confédération an bɛ ka taa o sira fɛ donc sigi min bɛ ka kɛ c'est très normal parce que mɔgɔw n'i bɛ bɔ jɛkulu dɔ la k'a fɔ k'i bɛna i yɛrɛ damana jɛkulu sigi a ka kan ka kumaɲɔgɔnya ka kɛ diɲɛ fɛn foyi tɛ yen nɔ k'a fɔ ko sariya t'a la walima k'a fɔ ko texte dɔw bɛ yen nɔ ni olu adapté tɛ parce que n'olu ma adapté a ta yɔrɔ dɔn cogoya si la donc an b'a jigiya k'a fɔ texte minnu bɛ ka ta olu textes bɛna kɛ solution ye wa olu textes talen kɔfɛ k'a tɛna kɛ CEDEAO ta ye min sɛbɛnnen don ka ko wɛrɛ kɛ min tɛ o ye ka ko wɛrɛ kɛ o kɔfɛ min tɛ o ye wa fana an b'a jigiya fɛn min ye u ka textes kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ population o jɔyɔrɔ bɛna ye a kɔnɔna la an b'o baara ko o jigiya la kosɛbɛ donc min ye halisa sigi ninnu ye jamanadenw sigilen don ka décision wɛrɛw kɔnɔ minnu tɛ nin ye parce que n'an bɔra CEDEAO la certes a tɔgɔ an ka mɔgɔw tɛna na dɛsɛ k'a fɔ ko an ka jamanaw développement na mais olu tɛ se ka kɛ cogoya si la k'a fɔ an ka yɛrɛ ka côté la an ma fɛn dɔw ta an ka souveraineté ko la donc an kɔni sigilen don an kulomadalen don k'a fɔ décision minnu bɛna bɔ nin décision ninnu kɔnɔna la a bɛna kɛ solution ye à long terme an ka jamana saba ninnu ma. Tabarikala. Fɛn min ye Sori ka sɔn a tulo b'an na. Sori. K'an ko ko naloma ko jɔn de don. Elhaji Sori. A tɔgɔ sɛbɛn i ka ca ma dɛ. A tɔgɔ sɛbɛn Sori ka sɔn ke. Tiɲɛna ne tɛ se k'a kɛ. Sori ka sɔn ke ne kɔni bɛ se k'a kɛ. Président an bɛ foli d'i ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Elhaji Sori Kasoge an b'a fɔ badabada Sori. Dirisa Tarawele tulo b'an na Italie. Bulaka Sori. I kɔrɔmuso fana a ɲɛ b'an na. Adama ɲɛ b'an na. Ko bonjour la voix du Mali. An bɛ Adama fɔ ko a Jalo. An bɛ taa. Kosɛbɛ. Kebe fɛn min ye n'an bɔra an bɛ taa AES la. AES i bɛ mun sɔrɔ ka fɔ o la. Jɛmu yɛrɛ bɛ dɔ fɔ o la sisan. AES bon a baara kɔni bɛ sen na. A baara bɛ sen na. Diyagoya ye i b'a ye k'a fɔ a man ka balina ko tɛ. K'a sababuya kɛ nin jamana saba kɛlen ka u ka sɛbɛn bɔ k'a fɔ ko u b'u kɔ don CEDEAO ma. O wulikajɔ kɔni kɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ CEDEAO kɔni ye sigi kɛ yɔrɔ u ka ministre des affaires étrangères ye ɲɔgɔn ye olu ka ɲɔgɔn kɔfɛ u ye déclaration kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen u y'o jalaki ta k'o ɲɛsin an ka jamana ninnu ma donc n'o kɔni kɔfɛ donc diyagoya hali n'a sɔrɔ jamana ninnu kelen kelen bɛ sɛbɛn bɔ o fana kɔfɛ ka u fɛɛrɛw yira CEDEAO la sariya sɔsɔ minnu n'u y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Ablaye Diop ye dɔw bɔ Niger ye dɔ bɔ hali n'a sɔrɔ Burkina ko k'ale bɛ k'i labɛn ka se ka CEDEAO k'a kunbɛn cogo min na ni fɛɛrɛw ni dalilu ye a bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ a kan cogoya min na donc n'i y'o siraw jateminɛ ni jamana saba ninnu ta kɔfɛ diyagoya kun ye o fana nin bɛɛ kɛra n t'a dɔn en solo bɛɛ y'i ta kɛ i ka fan nka fara ɲɔgɔn kan min ni a kɛlen filɛ nin minisiri 6 fo ka taa se 5 ma olu ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jateminɛw kɛ hakilinaw fara ɲɔgɔn kan donc i b'a jigiya CEDEAO ka sigi kɔfɛ nin sigi in fana balina ko tɛ ka sababuya kɛ bi na n'o y'a ma ɲɛ k'a fɔ k'aw bɛ taama ɲɔgɔn fɛ donc aw kan ka bila sur le même pied d'égalité kibaruyaw la ani kɛtaw la ani fɔtaw la donc o de la i b'a ye k'a fɔ nin sigi in a bɛ kɛ n'a kɛra bi na yɔrɔ kuma caman kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana faamaw n'a bɔra an ka jamana faama la Asimi Goita ka taa se général Tchani ma ka taa se fɛn min Ibrahima Traoré ma ninnu bɛɛ y'u sigi kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka kungilenna dɔ ni taasira dɔw fɔ o kɛra hali n'a sɔrɔ anw fɛ yan nɔ kuma caman premier ministre de bɛ a kuma ninnu lase ka caya ka sago jamana ɲɛmaaya la donc ninnu bɛɛ ye mun fɔ yɔrɔ Tchani ta senfɛ wariko kumaw nana ye a la donc o kɛra sababu ye ka nin jamana saba denw k'u ɲɛsin fɛn min ma wala k'u orienté k'u ɲɛsin k'a fɔ ko ko ja an bɔra CEDEAO la wariko kuma min fɛnɛ bɛ sen na nin ye wa a minɛna da min ni da gansan tɛ ni jamana faama don kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o bɛ Niger kunna bi donc ale ye kuma in fɔ maa caman y'a ye k'a fɔ
o ye sira min ni an bɛ sɔn ka to o sira fɛ bon lakana ta bonanku kan i b'a ye k'a fɔ n'a ma ye ko minisiriw bɛ a la ka taa se affaires étrangères ma donc kunbɛn dun fana bɛ sen na bi Union africaine bɛ sigi la donc nin sigi ninnu bɛɛ i b'a jateminɛ kɔnɔna Union africaine sigi min bɛ sen na bi olu y'a jira k'a fɔ olu bɛ fɛ ka kɛ médiateur ye AES ni CEDEAO cɛ walasa CEDEAO ninnu kana bɔ CEDEAO kɔnɔna na donc n'i y'a jateminɛ nin kuma ninnu bɛɛ bɛ taa kɛ ka ɲɛɲini kɛ nin bɛɛ la ka fɛɛrɛw sɔrɔ nin bɛɛ la ni jamana saba bolo walasa fɔnkɔɲɔgɔnya min ni kunbɛɲɔgɔnya min n'u bɛna kɛ don n'a nataw la ani gɛlɛya minnu bɛ se ka bɔ ko la u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ a la cogo min ne bolo kuma ninnu fanba y'o ye quoi. tabarikala i tɛ kɔnɔwari ta kɛ ka a kun cɛ an ka ta bon kɔrɔwari ta Alassane b'a yira la toujours an k'a fɔ ten kɔrɔwari jamana faamaw u b'a yira la toujours k'a fɔ olu kɔni ye CEDEAO tɔnden de ye donc u b'u ka tɔn fɛ u ka tɔn ka d'u ye olu bolo o de ye bɔda ye donc jiginna t'a la u y'u ka kan choisi donc hali n'a y'a sɔrɔ Sierra Leone y'a yira k'a fɔ olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an kana bɔ an ka segin an ka minisiriw bɔra yan nɔ ka taa fort fɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ a ye sabula bɛɛ n'i fɛma don donc kɔrɔwari bɛ dangu mun na bi CEDEAO de ka d'u ye CEDEAO bɛ bu mun o de ka d'u ye donc CEDEAO bila yɔrɔ min na u bɛ yen de donc ne b'a bila o minɛ de kɔnɔ donc bɛɛ n'i kuntilenna don bɛɛ n'i ka choix don ne b'a bila o minɛ de kɔnɔ tabarikala n'i y'a jateminɛ bi an n'olu sigiɲɔgɔnmaw y'an ye terimaw y'an ye balimaw ye sinjiw y'an ye donc an kan ka ɲɔgɔn gɔrɔntɔgaw ɲini k'a dɔn parce que fɛn dɔ bɛ yen tuma dɔ la a ka kan i k'i daɲuman don a la mais après l'affaire des 49 militaires là hakili la u y'u fɛrɛ minɛ an ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ u ka kibaruya di man ca a kan donc n'u taara fɔ ko ni CEDEAO k'a kɛ to ɲini maaw fɛ ni CEDEAO y'a fɔ cogo min na olu bɛ a minɛ ten donc ne b'a faamu parce que furugufurugu dɔ tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ donc duguduguma kumaw kɛra mɔgɔ t'a dɔn mun fɔra pour que ko nin ka lasa mais i b'a ye k'a fɔ an ka fɛla ko kɔrɔwari kɛlen don k'i yɛrɛ minɛ a kuma la donc ni CEDEAO taara sira min fɛ i b'a jigin a t'o sira fɛ tabarikala Ali Kulubali a fɔ maa fa donso Ali Kulubali bitɔn si yɛrɛ foroba kiritigɛ min ni a bɛ sen na nin waati in na san 20 taara ka da ale kun Ali Kulubali san 20 ka so san 20 awɔ a ɲɛfɔ an ye Ali Kulubali a ɲɛfɔ an ye ne ye jaa fɔ maa fa donso Ali Kulubali a n'an ka cɛ an ka terikɛ bɛ yen Ali Kulubali ayi o ye Alu ye nin ye Ali ye nin ye Ali ye Ali Kulubali jagɛnɛ n'i ye kow ta k'a lajɛ foroba kiritigɛ a bɛ sen na nin waati in na maa fajugu minnu kɛra a kɔnɔ jagɛnɛ a dagosi a ka bon fo ka taa fɔ a to ten ni kow ta k'a lajɛ tuuru sera maa min ma sa o de ye Ali Kulubali ye Ali Kulubali n'i ye a ta k'a lajɛ waati min na an bɛ san 2019 olu waatiw la jumadonya dɔ fɛ ka kɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ye Ali Kulubali a nana don so a donnen so sa a y'a sɔrɔ fɛn min ye baara o bɛ ka kɛ u ka du kɛnɛ ma baara jumɛn ko don so o bɛ ka jɔ u yɛrɛ u ka du kɛnɛ ma olu ka du kɛnɛ ma an k'a ɲɛfɔ a sɔrɔla cogo di ale kɔni kɛra a fanicinin o tiɲɛ ta baa ye a ye fanicinin a ye o tiɲɛ ta maa bɛ fanicinin tiɲɛ ta fa dɔgɔkɛ a y'o tiɲɛ ta o bɛ kɛ fa banna fanicinin kɔ t'o la ne m'a ta jɔn m'a ta i b'a ta n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kɛra ten lamɔden dɔw fana tun bɛ o bolo o lamɔden o ye maa fila ye o maa fila kelen o ye Barema Danbele ye tɔ kelen dɔ o ye Madu Kulubali ye nka olu kɔni lamɔna so nka fɛn min ye fanicinin ale den t'olu ye a ka lamɔdenw kun don i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ko k'u bɛ fɛ ka so dɔ jɔ du kɔnɔla la ale ko ayi ko o tɛ bɛn ko bɛncogo tɛ o la ko ni an ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ so jɔ ko ne kɔni ka foro bɛ yen ne bɛ se ka terrain kelen kelen di aw ma o la a b'a a ka so a jɔ yen nɔ nka yɔrɔ min fɔtɔ filɛ nin ye aw fɛ so tɛ se ka jɔ yen k'a da tulu la k'a da jaba la a ko so o tɛna se ka jɔ a yɛrɛ ye dugutigilakaw wele olu ka kuma ani a balima ninnu cɛ dugutigiw kɔni kumara o si la a ma se ka ɲɛnabɔ don dɔ la a bɔra a ka yaala la ka n'a sɔrɔ o ye yɔrɔ k'o tracer ninnu fila jɔlen don sa u bɛ ka sopaseman ko ni ka o jalatigɛ a ko ne ma kangari d'aw ye wa a ma a ko bila da gerenda la a sera dɔrɔn ka sera ka don so kɔnɔ yɔrɔ min na k'a ka marifa labɔ ka u jɔlen n'a ye ko gurun a y'a susu k'a susu u fila bɛɛ lajɛlen nka
ala y'a ka baara kɛ fɛn min ye kisɛ a ma ninnu sɔrɔ u ye koko ta u bolila n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bolila alu y'a ka marifa ta ko n'i y'a ye nin ko ko bɛ sen na ale fanicinin terikɛ dɔ de don n'o ye sedu kulubali ye a t'a fila ni cɛtigɛ bi a ye marifa ta k'i kunda sedu ka so kan a fɔ maafa donso ka taa sedu sigilen sɔrɔ yɔrɔ min na k'a k'a la gorop sedu taara sedu taalen sedu denkɛ o y'i jɔ ko a bɛ a kunbɛn a ko gorop bali yɛrɛkɛla bali yɛrɛkɛlen kisɛ nana o minɛ o ɲɛ la ko o ɲɛ kelen ni ka o ci ɔ a seginna ka na so a seginnen ka na so i b'a dɔn anw fɛ yan lakalita ɲini o ka di anw ye kosɛbɛ anw jɔlen don koko la ko an bɛ a ko ɲɛɲini ɔ cɛ kelen muso fila b'a ale bolo ɔ o muso fila bɛɛ kelen don k'u kunna koko la a y'a ka marifa ta ko goro muso kelen sara e ma fa donso dɛ muso kelen o binna tɔ kelen dɔ o y'i ta kɛ ta ye cɛ tɔ kelen dɔ in fɛnɛ o ye duuru don fiɲɛ la a y'i da o kɔ Magar ko filɛ yɔrɔ dɔ ko ne de bɛ k'a kɛ e bɛ k'a fɔ cogoya min na a ma Masi yɛrɛ de bɛ ka mɔgɔ bila yɛrɛ la a kɛra tan de o a kɛra tan de ale kulubali kulubali don ale kulubali an bɛ mari fo Asan kulubali bɔdɔrɔmu k'a fo k'alu kulubali k'a fo kulubali Bajɛ bɛ yen ani Bajɛ fana dɛ Bajɛ on sɔn la Bajɛ kulubali fana bɛ yen fana Bajɛ bɛ yen u bɛɛ bɛ yen Bajɛ ka denbaya bɛɛ u fila bɛɛ bɛ yen u bɛɛ Bajɛ bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ten sigiɲɔgɔn kɔni bɔra sa tɛgɛ sera ka kɛ cɛ la k'a minɛ ni ka taa a don kaso la ɔ a ko min sara Jaginɛ ko ale kɔni ye mugu ci o la ko kisɛ joliko kelen o denkɛ min ɲɛ cira denkɛ ko kisɛ saba a kɔni sara k'o de k'ale fa la kisɛ saba kisɛ kelen a kɔni sara a ko kɔni na a ye maa fila de fa ka maa kelen ko o ɲɛ ci ɔ maa tɔ ninnu kɔni olu ala ye olu ni kisi olu ta kɛ boli wala donc n'a ko ye fɛn fɛn sɔrɔ a don a b'a bɛɛ fa donc u ye san 20 d'a kun a ɲɛna yɛrɛ de 20 ans tɛ b'a ɲɛna a ɲɛna kojugu a ko kɔni filɛ sa hali n'u kun ye nin bila si kaso la mais comme ni kiiri y'a tigɛ k'a bila yɔrɔ min na donc an b'a bila yen sinon ne kɔni bolo ni yɛrɛ nin kɛnɛmana yɛrɛ mérite même pas est ce que nin bɛ hali kaso yɛrɛ mérite an ɲɛ kana nin ye dɛ a t'a dabila dɛ fɛn don dɛ risi marifa don dɛ n'a y'a daminɛ a t'a jɔ de fo k'a minɛ sigiɲɔgɔn jɔlen koko la o ka mun bɛ nin na foyi laada ɲini ma ye dɛ laada ɲini ma ye n ka dɔ kɛra ne ɲɛna ne m'o baro bi yan laada ɲini walayi maa duuru sitɛrinin kana don a bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ n y'a fɔ walayi kati sira la laada ɲini n y'a fɔ a ma ye a don ni ne yɛrɛ ka ni ne kun ni kɛnɛya yɛrɛ kun tɛ na a kuma in dɛ ne ye plongé de ne ye plongé de o y'a sɔrɔ i ma bon ta dɛ ne ko ye kɔji la ye kan i b'a ko kɔji tɛ ka kɔ tigɛ ɲɔgɔn na walayi an bɛ n'a kɛ turamakan ye o mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka accident kɛ u ma a fila kɔni joginen de dalen tora sa mais joginda ma bonya mototigi ni mobili ni min nana o b'i jɔ ni min nana o b'i jɔ sitɛrinin de bɛ ka bɔ sanfɛ ka na an bɛɛ ɲɛ b'a natɔ la mais an bolo ko a b'a jɔ ja tɛ jɔ yanni a filɛ ka na maaw bɔrɔntɔ maa duuru ka ninkɛnɛ karaba k'a da gidɔrɔn ma a kɛra 2014 non et puis kodɔnna si tɛ lakalita ɲini ma ɲi dɛ a ma ɲi dɛ i b'a ye maakɔrɔw fɛn fɛn bɛ yen u bɛ maaw da cɛ ka bɔ a ma a ma ɲi hali i b'a fɔ ko n'i zo bɛ bugɔ an maakɔrɔbaw fɛ ko n'i ma to k'a dabila ko ala bɛ se k'i lajarabi n'a ye a ma ɲi quoi non a ma ɲi mɔgɔ ka to ka t'i jɔ ka mɔgɔw lebu filɛ a cɛ man ɲi cɛ ye mun kɛ a ma ɲi dɛ mais mɔgɔw ka sabali fɛn o fɛn i bɛ t'i kun da mɔgɔw ka kogo la marifatigi kodɔnna yɛrɛ bɛ sɔn nin ma hakilima bɛ sɔn nin ma maa min bɛ ka taa bɔ a ka so ka taa mugu ci mɔgɔw la u ka du kɔnɔ e bɛ t'i kun don u ka kogo la o marifatigilama yanni sigiɲɔgɔnya don sa sigiɲɔgɔnya jumɛn o ye n'o tɛ i t'i yɛrɛ fɛ yan
a fɔlen ko marifa bɛ nin bolo mun bɛ ne so da la mais an ka ko dɔw fu si la dɛ cɛ ye mun faga kɛbɛ ye mun fɔ ni kaso yɛrɛ bilayɔrɔ tɛ nin na o comme an b'an ka maa jeni nin sinon nin ta de bɛ don nin ɲɛnɛma na o dalilu tɛ buna hadamaden bolo k'i buna hadamaden ɲɔgɔn jeni ala ɲɛkɔrɔ o tɛ ka kɛ mais bɛɛ b'a kalama mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i ka maritaba ka ɲi a feere ko marifa bɛ mɔgɔ bolo o taara ci dɔ la a ka so e bɛ t'i kun jɔ o ka kogo la k'e b'o filɛ sogo de kungo kɔnɔ fɛn don i y'a filɛ a filɛ nin ne tɛ t'i filɛ o e maramafɛn yɛrɛ bɛ mɔgɔ bolo a ma maîtriser mɔgɔ fɛ e bɛ t'o filɛ ne tɛ t'o filɛ dɛ hali ne tɛ wuli ko n bɛ t'o minɛ i b'a minɛ cogo di parce que maramafɛn de b'a bolo a n'a yɛrɛ sitanɛ b'a bolo a hakili bɛ sitanɛ la wa a hakili bɛ sitanɛ bolo a yɛrɛ ye sitanɛ a b'o bolo mais a gɛlɛyara sitanɛ kɔni de don a bɛ sitanɛ bolo dɛ ni mɔgɔ kɔni ye maramafɛn ta a bɔra nin bolo kan maramafɛn bɛ mɔgɔ bolo dɔrɔn musa a bɛ sitanɛ bolo donc mun foyi jagɛlɛya foyi kana n'i bila la lakalita foyi y'i kani n'i bila n'i bɛ se mɔgɔ ma la i ka da tugu i da la n'a banna yɔrɔ min na o ye n'a ma don i kan a fɔra a banna nin ko mana kɛ lakana tigilamɔgɔw bɛ na o u n'a ɲɛɲini o e tɛ don i ka so a ka polisiw wele ou a ka gendarme wele a banna ne bolo o de don mais ko tiɲɛ ye min ye a ka gɛlɛn quoi k'e bɛ min fɔ ni kiiri y'a bila yɔrɔ min a bɛ to yen ni kɔni kuma ka gɛlɛn dɔw a fɔ man di ne quoi yɛrɛ faga su ka ca ala k'an kisi lajarabi cɛjugu ma ala k'an kunna ja ami ala k'an kisi lajarabi ma ala k'an kunna ja ami Allahu akbar man a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔn dɛ man man n y'a fɔ mɔgɔ ye k'a ye lakalita ɲini to yen u tɛ sɔn sinon kamalen kɔni hali ni ye nin bila san 100 kaso la a tɛ maa faga mais kiri mana mun fɔ an bɛ to kiri kɔ an ka to kiri ale bunakun kan kunnafoni disɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma le soft a ye kuma ta Suala Baya Aidara jagine ko a hospitalisera Zulkafar a mangene mangene Suala mangene Allahu akbar ala ka lafiya d'a ma Aidara Shirifuka mangene ala ka lafiya d'a ma Shirifuka mangene o ma mangene bi ala ka lafiya d'a nu bɛɛ lajɛlen ma Shirifuka mangene ala ka nɔgɔya amin Shirifuka mangene dɛ mangene kunnafoni di sɛbɛn le sɔt a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ ko Suala Baya Haidara jagine a bɔra u bɔra n'a ye Doila ka na n'a ye Bamakɔ sabula a kun ye a ɲini kiri fɛ n'o y'a sɔrɔ ale bɛ se ka labila o kiri kɔni ko ko ayi i tɛ se ka labila fɔlɔ to kaso la fo an mago bɛna jɔ i la don min na k'i kiri fo o don cɛ ja o y'a sɔrɔ fɛn min ye ɲɛnakili bana dɔw bɛ o tun bɛ ka jouer a kan kosɛbɛ n'a kun ko k'a bɛ fiɲɛ sama a bɛ a tɔɔrɔ problème respiratoire o ko ko an tɛ taa ni e ye Doila bilen an bɛ e to sa MCA la yan kasobonba la o y'a to kasobonba la tile kelen tile fila jangine ko ani Mamala ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye u nana kɛ teri ye o baro k'u ka baro kun ka di fo ka taa fɔ a to ten a filɛ karamɔgɔkɛ ale ni waritigi jangine k'u ka baro k'a kun ka di fo ka taa fɔ a to ten u tun bɛ tile ɲan bolo fɛn min ye kasobonba ale kɔnɔla la ja bana ale bɛ Suala la bana tɔ bɛ ka juguya ni ka taa a fɛ n'a ko k'a bɛ fiɲɛ sama jangine ko kuma dɔw la a b'a a tɔɔrɔ kunnafoni di sɛbɛn le sɔt a ko a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye sa fɛn min ye u nana sira k'a di Suala ma jagine ka kiliniki dɔ ɲini ni ka taa a lada ye o bɛ ka furakɛ yanni kiri yɛrɛ don cɛ k'a bɛ kiliniki la nin waati in na Bamakɔ yan kiliniki tɔgɔ kɔni ma fɔ wala an bɛ dugawu de kɛ ala ka lafiya d'a ma an ka fɔta la dugawu t'e bolo ala ka lafiya di ala ka lafiya d'a ma dugawu kɛ to ye dugawu banna an ka taa yanni bɛ da yan non an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i fari man di la ala k'a bɛɛ nɔgɔya parce que wala bana ye bunahadamaden bɛɛ o bɛɛ jɛ ye voilà garisɛgɛ don kafari don tabarikala donc maa si an b'o fɔ n ko hali n'i taara bɔ i ka maa la kasobon na i jugu i tɛ kaso ɲini ka sanga ma a ma ɲi sabula hadamaden foyi tɛ liberté bɔ siga t'a la voilà donc an bɛ dugawu de kɛ kiri bɛ a ka baara kɛ
donc ala ka fiɲɛ bɔ da k'a ye amina rabi ala ka lafiya da amina rabi ala bunadamaden ni fili tɛ ban siga t'a la an bɛɛ bɛ fili tan don donc n'an filila don min na an bɛ ala deli ala k'an mago to ya rabi yala affaire prime covid a tosiri tɔ a bɛ ka guwa halisa u k'a guwa covid 19 ni bana ye ko da maaw kan sa u y'a guwa han a ka bitigitigi ninnu minnu tun bɛ da bana ye maaw tɔɔrɔ a wariko fana kɛra tɔɔrɔ ye a kɛra ye dɛ a kɛra ye tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra ye a kɛra ye le soft a ye kuma ta a ko mun jangine a y'a yira k'a fɔ ko fɔn covid ko la maa belebelebaw maa minnu bɛ yen ni tun bɛ directeuriyaw la n'u jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna la ko a caman kɔni welela ni ka taa n'u ye brigade spécialisée du pôle national économique la et financier jangine k'u taalen n'u ye sa i b'a ye k'a fɔ maa caman tun bɛ a la i b'a fɔ professeur Alkori Aga Iknan ale tun bɛ a la ni maa wɛrɛw b'a fɔ Abdoulaye Sanogo Ousmane Atayer Ilo Dial Muniru Babi ka taa se Ousmane Faye fo ka taa se Burema Mamadou Jarama Al Mustafa Ouattara Moussa Koulibaly Dad Ben Sidi Bouye Aïdara ale ni Nahan Sogoba ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a la i b'a ye k'a fɔ ni maa minnu welela jangine ko a fɔra ko wari min tununa u bolo a bɛɛ lajɛlen ye dɔ sara a bɛɛ dɔ sara a bɛɛ ye dɔ sara a bɛɛ lajɛlen ye wari dɔ sara walasa jangine kiri a bɛ se ka fiɲɛ bɔda o di u ma cogo min na u bɛ se ka taa so kunnafoni di sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye ko ninnu ta ni ka a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko covid ko kɔni a la ko a kuma cayara fo ka taa fɔ a to ten sabula ni maa ninnu olu de tun ye jangine jɔyɔrɔbatigiw ye olu de tun kan ka a wariko tɔ bɛɛ lajɛlen ka a jalatigɛ walasa bɛɛ bɛ se ka i t'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ ninnu minnu bɛ a baara kɛ a kɛcogo la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kɛra ten sa maa min bɛ yen ni ale ye ɲɛmaa yɛrɛ ye jangine ni o ye DG ba yɛrɛ ye sa ale min tun bɛ garde à vue la ale kɔni ye 114 a y'o lasegin 114 a y'o lasegin ko a tɔ a n'a o sara dɔɔni directeur tɔ minnu bɛ yen u bɛɛ ye 4 sara 4 u y'o sara walasa u bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ ko a tɔ k'u bɛ na o sara wari min kɔni sarala ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn ka fɛn ye ko a munumununa fɛn min ye sefa wari a 400,000 o da la a munumununa ye u y'o sara walasa u bɛ se ka taa so kunnafoni di sɛbɛn a ye ɲininkali kɛ a ko 2 poids 2 mesures ka sɔrɔ ka point d'interrogation ko o gulo ye nin nɔ ɲininkali tɔ min kɔni a kɛlen k'o gulo sabula a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko maa dɔw kɔni bɛ yen jangine ko olu ma ɲininka yɛrɛ ko k'a sɔrɔ u bɛ jɔdaba la nin ko la ko nka ko fɛn min ye ɲininkali a kelen a ma kɛ u la a ma s'u ma ko ni maa minnu fana bɛ yen n'u ye wari sara jangine ko u dɔrɔn tɛ olu tun ye ɲɛmaa ye tiɲɛ don ko nka ko u fana u seginnen ka taa u ka cakɛdaw la ko caman kɔni ye a dugumamaw papa dɛ ko n y'aw ka wari sara a ye na n'a ye a ye n ta sara wari tilala an bɛɛ cɛ a ye na o jo ye ko o kuma de bɛ sen na sisan o jo yɛrɛ n'aw jɛra k'a dun a bɛ jɛ k'a fɔ si on mange ensemble on doit payer ensemble dɛ jangine kunnafoni di sɛbɛn a taara ɲɛfɛ koyi a ko maa min bɛ yen bi ni ale ye minisiri ye n'a ka ca ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma a tɔgɔ kɔni ma sɛbɛn dɛ nka a fɔra tan maa min bɛ yen ni ale ye minisiri ye bi ni a ka ca ɲɛsinnen don a tɔgɔ t'a kɔnɔ a ka ɲi ayi n'a ka ca ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma wala a filɛ nin an ka yɔrɔnin kalan tubabukan na a kalan maa ko tan a ka wusa ni i koma ye ces indiscrétions signalent qu'à cette période où la maladie à Covid-19 faisait des morts, l'actuelle ministre de la Santé du gouvernement de transition était directrice régionale de santé du district de Bamako. Pas que. Elle était aussi point focal national de la Covid-19. We are blind. Voilà. We are blind. Ko o ma ɲininka dɛ. K'a ma ɲininka dɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kɛra sa conseil des ministres ale kɛnɛ sigira arabadon kunna sini o sigilen sa
ko ministre kɔni nana ni maaw tɔgɔ ye ministre de la santé k'a nana ni tɔgɔ ye k'a fɔ ko ninnu minnu bɛ yen ni kiiri bɛ u kun kan bi ko a ye u bɛɛ lajɛlen k'ale bɛ fɛ k'a bɛɛ lajɛlen wuli u y'u wuli koyi ka bɔ directeuriat la u bɛ jɔyɔrɔ mun na o maaw filɛ nin ye Mundiru Babi Ousmane Atayer Abdoulaye Sanogo Ousmane Faye ale ni Ben Sidi Bouye Aïdara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɔyɔrɔ minnu na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kiiri mago b'u la u bɛɛ lajɛlen bɔra u jɔyɔrɔ la ni ka maa wɛrɛw bila yen Janginɛ Jagu Kebe Jagu ma Janginɛ b'a dafa. Bon ne bolo ni kiiri wulila i ko i jɔyɔrɔ ye min ye n'i welela i ka taga a kuma ɲɛfɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u kɔni dɔw ye u ka wari sara ka se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ donc an b'a jigiya ka fɔ min reprochera u la n'a sɔrɔ ni tiɲɛ don si don dɔ nataw la olu kan ka min hakɛ min sara ka se k'u yɛrɛ acquitter u bɛ na o baaraw kɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana in kɔnɔna la wari dun ka ca trop n'a fɔra ko nin banajuguba in bana min kɛra sababu ye l'argent a des pattes pour marcher an fɛ yan bana in kɛra bana in ye mɔgɔ caman faga dɛ ko n'a fɔra ko o wari kelen fana tara ko k'o dun a tiɲɛ yɛrɛ la kuma ka gɛlɛn a ma kɔlɔkɔlɔ d'an kan yan olu ma ɲinɛ cogoya min na k'a wari dun ne kɔni bolo ni kiiri ye bere o bere da u kun n'a kan a ka kan Janginɛ i ta d'a kan vraiment kuma in ka gɛlɛn fo ka taa fa to ten a gɛlɛyɔrɔ ye min ye kunnafoni di sɛbɛn ɲininkali tɔ min mun bila u bɛ maa gaye kamana na sabula n'i ye a lajɛ waati min ni musaka in bɛ fɔ coronavirus n'o ye jamana faama ye ala ka ɲin'a la Alhaji Ibrahim Boubacar Keita a y'a ɲini k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko couvre-feu bɛna bila sen kan kabini nɛgɛ kanɲɛ 21 21h cɛ ka taa bila sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 6 la donc musaka caman bɛ yen nɔ jamana ɲɛmaa y'a fɔ k'a bɛna bila bolo kan docteurw b'a la ka taa se fɛn caman wɛrɛw ma hali finitigi minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ lakana kɛ a waati bolo in kɔnɔna hakili la prime tun kan ka taa nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma k'a fɔ ko maliyɛn kelen o maliyɛn kelen ka kasikine kelen ɲini k'a di a ma ni projet ninnu bɛɛ kɛra n ye nin jate minɛ yɔrɔ bibi in na sɔrɔ busoma dɔw bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɛrɛla ka sababu kɛ coronavirus ko in problème ye ka sababu ye ko musaka dɔ dira k'a fɔ ko ka baara dɔ kɛ n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya chambre de commerce ɲɛmaa kɔrɔ ni a ɲɛmaa yɛrɛ kun don koyi nka fɛn min ye a donnen bɛrɛla o de y'a bɔ chambre de commerce a ɲɛmaaya la n'o ye Bacili ye Yusuf Bacili o tɛ donc ale ni a ka bureau maa dɔw tun bɛ fo ka taa se a wari ko ɲɛnabɔna dɔ ma an ni ma fili bi ni jatew ka ɲi olu bɛɛ bɛ bɛrɛla bi Bamakɔ kura bon n'an bɔr'o la ka na se kɛnɛya bunangu ma maa minnu bɛ bi ko directeur kuraw kun don olu caman welela k'o ɲininka nka kunnafoni di sɛbɛn kɔni ye ɲininkali min kɛ donc yala o tigi lama o tora directeur o bɛ ɲininka k'o to a ka ca la wa walima o bɛna ɲininka parce que ɲininkali tɔ min de bɛ yen parce que nin ko min filɛ nin bɛɛ kan ka ɲininka a la chacun part de responsabilité u b'a la i ka responsabilité ka responsabilité kɛ mɔgɔ tɛ se k'o jaabi i nɔ la donc minnu ɲininkara bi n'olu taara ça veut dire que olu tun bɛ directeur la o donni kelen kama o don fana kama maa min fana bɛ yen bi n'o kunnafoni di sɛbɛn bɛ k'o fɔ ni ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ donc ɲininkaliw kan ka kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogoya min na sabula jamana in a ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ o la a fɔ ko ni kiiri kɔni wulila a ka baara la donc mɔgɔ man kan k'i da don kiiri la donc an b'a jɛya k'a fɔ u bɛ ka taa sira min fɛ kiiri de b'a dɔn ɲininkali tɔ min tora yen nɔ an b'a tɔ min an b'a sɛbɛnnen to yen nɔ donc an bɛna sigi k'a feuilleton tɔ lajɛ merci voilà c'est un feuilleton ala ka an si jɔ ka a kuncɛ waati ni ka o kɔnɔ yarabi an bɛ taa an ka taa les sages de Ségou Sajou les sages de Ségou ayiwa taa kunnafoni di sɛbɛn a ko fɛn min ye kiiri k'a kun ye wele bila maaw ma maa minnu bɛ yen ko ni a bɛ f'u ma ko les sages de Ségou o kɔrɔ fɔli ka gɛlɛn bamanankan ma na mɛnɛ nka an k'a fɔ nin cogo in na an ka kɛ les sages de Ségou ye a kɔrɔ ka gɛlɛn bamanankan na dɛ n y'a fɔ i bɛ se ka don dɔ gasi i la bɛ se ka don dɔ gasi la o ye tiɲɛ o de la n k'a kɔrɔ fɔli ka gɛlɛn i y'a fɔ cogo min na bɛɛ de b'a fɔ tan les sages de Ségou
n'a ma ɲa k'a fɔ ko a bɛ ten les sages de Ségou aa Janginɛ u kun welela koyi u kun welela kiri la kunnafoni di sɛbɛn a côté soft n'a ma ɲa k'a fɔ ko u kun welela ko wele kun yɛrɛ kun ye jumɛn ye i b'a ye k'a fɔ ko plainte de donna fɛn min ye Ségou Haut Conseil islamique fɛ cybercriminalité la ko ka ni maa ninnu ko ka u wele ka na ni ka u ɲininka u dalakan na k'a sababu kɛ ko min ni a bɛ sen na nin waati in na Janginɛ ko olu kɔni tɔgɔ o tiɲɛna kosɛbɛ maa jumɛn ni maa jumɛnw ko don Sheikh Sidi Modibo Ba Gawusu Sidiki Mɛnta Mansuru Haidara Mohamed S karamɔgɔ Manani welela n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u welela sa Janginɛ ko ka ko yɛrɛ ta a daminɛ la ko mun de kɛra don dɔ la ko ninnu maa ninnu ko u sera ka bɔ ten yɔrɔ min na Janginɛ ka danga k'a don danga donna jɔn kama kɔnɔwari jamana faama Alassane Ouattara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko danga donn'o kama ko ka tila ka danga ko ka a don CEDEAO kama ko sabula ko jamana in ko u tɛ a fɛ k'u tɛ Mali fɛ bi u tɛ Mali fɛ sini n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ten k'olu kɔni bɛ danga don Janginɛ wa k'u ye danga don danga donnen kɔ sa Ségou Haut Conseil islamique ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn soft ale ka fɔ ye ko olu y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ ko kɛta ye ko maa tɛ maa danga o cogo la Janginɛ olu fana sera ka lajɛrɛ dɔ labɛn lajɛrɛ min kɔnɔla la sa u ye weleli kɛ ka alisilamɛw wele ko a ye na an ka duwawu ka a kɛ u ye duwawu kɛ Alassane ye Ségou Haut Conseil islamique Janginɛ k'u ye duwawu kɛ Alassane ye ka duwawu kɛ CEDEAO ye ka tila ka duwawu ka a kɛ Mali ye ko maa tɛ danga don ten n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kɛra Janginɛ maa naani min ni u bɛ ka wele ko les sages de Ségou Janginɛ ko olu fana sera ka taa arajoso dɔ la ka se ka a fɔ ten ko Alassane Dramane Ouattara k'a ye wari de di ninnu ma k'o de la k'u bɔra ka duwawu k'a ye k'a ye wari di k'u ye wari minɛ ka duwawu kɛ ko sabula ko Alassane yɛrɛ de ye u wele ka wari d'u ma k'u ka duwawu k'ale ye ko danga man ɲi ko o de kama sa k'u fana ye duwawu kɛ olu Haut Conseil islamique o kɔni ye kɔrɔfɔ in ta sa k'a kɛ Janginɛ ka jalaki ko o taara ka ɲɛsiw ma k'a fɔ ka sɔrɔ fɛn min tɛ tiɲɛ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kiri bɛ yen k'olu bɛ t'u ta da kiri tulo kan o de kama sa u taara a da kiri tulo kan ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn ale ka fɔ ye u welela k'u kana Bamakɔ u nana Janginɛ fɛn min ye ɲininkali ye o cɛyara fo ka taa fɔ a to ten ɲininkali kɔfɛ kiri ko a ye taa Ségou ni mago jɔra u la n b'aw wele a b'o niveau la bon nin kuma kɔni pas de commentaire an bɛ se ka nin to yen nin ye dɔnnibaga ko ye voilà dɔnnibaga ko ye o yɛrɛ bɛ bɛn a la an ka nin to yen an kɔni bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma Kɛmɛ tɛ dɔ fɔ Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma an ka dugawu don ɲɔgɔn kɛ e tɛ kuma an ka dugawu don ɲɔgɔn ye an ka duwawu kɛ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka duwawu kɛ dɛ an ka dugawu kɛ sinon tiɲɛna ko a man ɲi o de ka ɲi Janginɛ an bɛɛ kelen sigilen bɛɛ ta b'i kɔnɔ bɛɛ ta b'i mais an bɛɛ k'an ta to an kɔnɔ voilà a kana kɛ tiɲɛli voilà an bɛɛ ta b'an kɔnɔ bɛɛ ta b'an kɔnɔ dɛ walayi sinon ŋuni maa minnu bɛ k'a lamɛn bɛɛ kelen kelen ta b'i kɔnɔ bɛɛ ta b'i kɔnɔ an ka duwawu don ɲɔgɔn o de ka ɲi an ka duwawu don ɲɔgɔn ye a banna ka hakili ɲuman di ɲaa ma amina arabi o de ka ɲi Jabate Pelengana Jabate kɔrɔ Ségou Pelengana belebele a tulo banna a tulo banna a ko ko bonjour Yuba fana tulo banna Yuba Ndaw an bɛ Yuba fo ko tabarikala don bi k'a ka wusa kosɛbɛ Yuba ko ten a fari man d'a la nin kɔni ye n siɲɛ fɔlɔ ye k'a kibaruya mɛn dɛ sinon Kebe don o don an t'a tɔgɔ fɔ yan bonjour salam à toute l'équipe Yuba hali kunna dis à Janginɛ que je vais bien alhamdulillah le vendredi prochain je serai à la radio en venant je vais venir le vendredi prochain il va venir il vient à la radio et en venant il va venir qui ça Yuba très bien bonne nouvelle bienvenue Yuba Sega Soumaré bonjour a ye foli kɛ ka taa se an terikɛ ma Big ye foli kɛ an
an ka musokɔrɔba la battante Ami Fɔnba a ye foli kɛ SMDT kɔnɔ Kamara an ka foli a b'a ye an ka cɛkɔrɔba Diko Kalabankɔrɔ ADKN na a ka foli a bi yan an b'a fɔ an ka cɛkɔrɔba Malik Si Golf la ka foli k'a lase u bɛɛ lajɛlen ma sunkalo a bɛ ka ɲɛsigi kurantigɛ la a bɛ ka ɲɛsigi o ka ɲi dɛ a bɛ ka ɲɛsigi kunnafoni di sɛbɛn le soft janginɛ bi na u bolo bɛ kala kan a ka ca Ala fɛ n'u ye kuma min fɔ lemuru tigɛ a kan lemuru tigɛ a kan dɛ nkalontigɛ man ca u fan fɛ an bɛ Isaka fɔ k'a tamura Isaka Tamura an b'a fo a n'a ka cɛden bɛɛ lajɛlen an bɛ foli ni tani an bɛ a lase u ma kosɛbɛ u ka wulikajɔ a ka bon dɛ a ka bon bi na kosɛbɛ n'u ye kuma min fɔ kala turu a kan a bɛ turu a la kala turu a kan awɔ u ko yanginɛ ko fɛn min ye an ka jamana ye ko fɛn min ye tajiko ye a bɛ ka ɲɛsigi sunkalo tajiko an y'a kuma fɔ yan dɛ k'a ko yɛrɛ ko a bɛɛ mulansera k'a ban pewu a banna a tɔ tora dɔrɔn camion olu ka don Bamakɔ yan n'o tɛ dɔw ye sira ta yɛrɛ ka ban n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana walasa gasoil an bɛ se ka sunkalo yɛrɛ kɛ lafiya la sabula gasoil litiri min ni a commandera jaginɛ k'a bɛ tile 35 de kɛ courant tɛ tigɛ hali ni courant bɛ tigɛ a bɛ nɔgɔya o ka di o bɛ sunkalo bɔ o ka di fɛn min ye essence a litiri essence tɛ dɛ gasoil a litiri 1,42,000 300,000 ani 70 i ka nin kuma in ka di Ala k'a kɛ ten Niger ani Irisi la ko Niger ko taji bɛ bɔ yen an y'a san an Niger ta san Irisi la fana ta sanna Irisi la ta yɛrɛ sera yan k'a bɛ CEDEAO jamana dɔ kɔnɔ an ka fɛnw taara a nɔfɛ camion taara a nɔfɛ camion 900 ni dɔɔni de taara a nɔfɛ tabarikala an k'a ɲɛfɔ dɛ a ɲɛfɔ kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn le sport ale ka laseliw ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan walasa fɛn min ye sunkalo a ɲɛ bɛ se ka sigi cogoya min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tile ale bɛ ka lawulata bɔli min kɛ nin waati ninnu na a ka jugu fo ka taa fɔ a to ten sunkalo a bɛ se ka kɛ lafiyala cogo min na o gouvernement kɔni a b'a sɔn u bɛ wuli ka jɔ la kosɛbɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ o gouvernement ko a ye sanni kɛ Nigɛrikaw olu fɛ yen min sanna ko o ye 22,000 ale ni litiri 400,000 gasoil la a wari yɛrɛ dir'u ma ko sefa wari miliyari 10 o dira Niger ma a dira tabarikala ko n'a ma ɲɛ ko o don o min dira janginɛ ko camion yɛrɛ ko u ye sira ta ka bɔ Zender u kun dalen don Bamakɔ kan faba courant gasoil a bɛ nalen o fana bɔlen kɔ ko u ye Irisi la commande a kɛra yen nɔ litiri 10,900,000 ani 900 ani 970 ani 70 an ye o litiri an ye o san Irisilakaw olu fɛ tabarikala Irisila fana ye o doni ka na n'a ye an kɛrɛfɛ jamana dɔ la CEDEAO jamana dɔ ko a bɛ yen nin waati in na a fɛ an ka taa doni ka na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ yen an ka maa minnu bɛ yen n'an b'a f'u ma ko les pétroliers jaginɛ ko olu kɔni caman ye u ka citernenw labɔ sa ni ka u bila ɲɔgɔn nɔfɛ ni ka taa citerne min bɛ ka taa Irisila ta nɔfɛ citerne 900 ani citerne 41 citerne 900 ani 41 olu yɛrɛ sera yen ka ban o dugu la ka ban pétroliers fana sera yen wa ko donni bɛ se ka o fɛɛrɛw n'o dabali bɛ se ka tigɛ cogoya min na ko baara a bɛ ka kɛ o sira fɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila hukumu min kɔnɔ k'o de ye sunkalo a ɲɛsigili ye o ka ɲi dɛ ani sunkalo min tɔ ye panko 1 ani ɲɛ wawa ye tile 26 tile 25 taji min ni a kofɔtɔ filɛ nin ye ni a sera an fɛ yan ko n'i ye jatew kɔni lajɛ a k'an ka tile 35 de kɛ a tile 35 tiɲɛ yɛrɛ la ko courant n'a bɔra cɛ ka kuma la délestage a man ka kɛ dɛ waati kunkurunin courant kɔni bɛ se ka tigɛ panneau bɛ se ka kɛ mais an dege bɛ min na nin ye ta ka tile 1 heure 13 heure 14 walima heure 15 tile 3 i b'a fɔ min kɛra kɛmɛ ninnu ka yɔrɔ la tile 3 ma kɛ nin Musa nin ta ye tile 2 ye Musa ye fan jumɛn Bangoni ok karamɔgɔ ka quartier ayi a ka ɲi n ka cɛkɔrɔba bɛ yen o de la n tɛna fɛn fɔ kana fɛn fɔ dɛ n ka cɛkɔrɔba bɛ yen
n'a ma ɲa k'a fɔ ko a kɛra ten tile 35 ko o ka ɲi surtout u ko ko olu kɔni ye maa dɔ ɲininka maa min ni o ka surun kosɛbɛ énergie a ɲɛmaaya la ko o kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ko a bɛ mina maaw lafiya kosɛbɛ ko nka b'a la dɛ nka b'a la nka b'a la ɲɔbugu takan b'a la ko nin k'a ka ɲi kosɛbɛ ko nka ko tile 35 kɔni kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko a taji banna pewu gouvernement kɔni kan ka min kɛ ko ka fɛɛrɛw sigi sen kan an ka jɛ gasoil ko yɛrɛ de kɔ pewu ka taa filu la ka taa fɛn wɛrɛw la fɛn wɛrɛ minnu b'a to ni courant basigilen an bɛ se ka a sɔrɔ ko nin kɔni ye waati latɛmɛ de ye ko nka ko bada baara tɛ dɛ sunkalo an k'a kɛ ventilo ka fifa clim ka k'a la humidificateur ka k'a la an ka tafsiri kɛ misiriw kɔnɔ nɛɛma kɔrɔ anw kɔni an m'an tafiɲɛniser tafiɲɛ b'an bolo tafiɲɛniser tafiɲɛ b'an bolo n tɛna kuma fɔ sinon dɔ y'i bolo dɛ ayi tafiɲɛ bɛ n bolo chargeur man t'i bolo kebe i ka kuma fɔ o b'i bolo kebe i ka kuma fɔ an kana ɲɔgɔn ka biyɛnw da kɛnɛ kan dɛ i ye ne ta caman da kɛnɛ kan ça c'est nin tɛ ka n ka biyɛnw jira kebe an ka taa kunnafoni sɛbɛn ye kuma bila yɔrɔ min na ne yɛrɛ bolo kuma koloma yɔrɔ y'o de ye fɛɛrɛ ni dabaliw kan ka sigi sen kan ka solution ta à long terme min tɛ k'a fɔ ko kalo 1 kalo 2 surtout n'o kɛra tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ dɔ bɔ degun na parce que tile yɛrɛ bɛ ka bɔ cogoya min na k'a fɔ an bɛ sunkalo kɛ dibi la tiɲɛ yɛrɛ la ko man nɔgɔn le soleil brille dɛ donc ni nin kɔni tɛmɛna ka bɔ yen nɔ u bɛ se ka solution minnu ta à long terme ne bolo n'u y'o kɛ a ka ɲi kosɛbɛ wa hali nin tajiko yɛrɛ ala kana kɛ terrain ko ye sinon ala kana kɛ terrain ko jɔn ka terrain ko janginɛ kuma filɛ de ye yagare a bɛ se kuma ala kana kɛ terrain ko ye a bɛna kɛlɛkɛlɛ dun ala kana kɛ Hayidara kɛ ka terrain ko ye ala kana kɛ Hayidara kɛ ka terrain ko ye ala kana kɛ Hayidara kɛ ka terrain ko ye ala kana kɛ Hayidara kɛ ka terrain ko ye ma Burama n hakili la ni terrain tɛ araba don kutuba kɛnɛ kan an ye nin kuma fɔ yan ka lasɔmini kɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan walasa sunkalo in a bɛ se ka latɛmɛ hɛrɛ la cogoya min na hali n'a y'a sɔrɔ dɔw fana i n'a fɔ Sɔfisi y'a fɔ cogo min na i mana kɛ cogo cogo maa min bɛ baara min na i bɛ dama suɲɛ a tigi kɛrɛfɛ ka se ka ɲininkaliw kɛ u y'a jira k'a fɔ n'an ko k'an ka sunkalo tile 30 kɛ sorti ye kibaruya min di a bɛ taa o miliyari hakɛ la donc miliyari caman don pour que courant ka sɔrɔ sunkalo tile 30 hali n'a y'a sɔrɔ ninnu bɛ ka tile 35 fɔ 5 farala kan o ye fɛn ye o ye bonus ya ayi bonus tɛ o ye estimation ye voilà o tubabukan ka ɲi donc n'i y'a a bɛ se ka kɛ a bɛ tile 1 tile 2 a bɛ se ka fara o kan komi a bɛ se ka bɔ a la cogo min na donc n'i y'a ta k'a lajɛ bi bi in na an kana nin sunkalo ye kalo min ni tiɲɛ na ni jamana kɔnɔdenw mago bɛ nɛɛma la a la surtout a bɛ ka kɛ wagati min na wagati min filɛ nin tile fanga ka bon a la kosɛbɛ kosɛbɛ ni tile fanga bonyana glaciw bɛ ɲini misiri kɔnɔnaw la yɔrɔ yɛrɛ olu b'a ko la glace olu tɛ se ka la yɛrɛ bɔ olu tɛ se ka article yɛrɛ bɔ a kan voilà la glace ou bien la clé n'i y'o lajɛ donc misiriw kɔnɔna la mɔgɔw tɛ b'a kɔnɔ donc ni mɔgɔw dun kafora dɔrɔn fo fiɲɛni ka sɔrɔ ka k'u kan a sumalen setigi caman bɛ yen olu ka misiriw u ka fɛn belebele ninnu b'a kɔnɔ o bɛ yen dɛ o bɛ yen dɛ u b'a fiyɛ donc mɔgɔw bɛ t'u nin na yen donc a b'a to tile bɛ tɛmɛ maaw kan mais n'a fɔra ko o si tɛ sɔrɔ i b'a jateminɛ i b'a kalama kɔngɔtɔ sumaya fana ka jugu dɛ bon o sumaya sugu t'anw fɛ yan ayiwa kɔngɔ bɛ sumaya mun faa o ye marakaw ka faransi ye marakaw ka faransi marakaw dɔrɔn ka faransi donc sumaya sugu kɔni o ka jugu kɔngɔtɔ ma dɛ donc an kɔni b'a fɔ vraiment a initiative a ka ɲi mais kɛbɛ ye mun fɔ an ka baara kɛ à la long terme ka mɔgɔw bɔ nin degun kɔnɔna la soudeurs bɛ yen bi tailleurs bɛ yen bi menuisiers bɛ yen bi hali an radio bɛ yen bi tiɲɛna ni groupe tɛ radio min bolo bi bi jɔ kabini an nana sɔgɔmada na an bɛ groupe kan kunun an b'a kan bi an b'a kan donc a ma nɔgɔn groupe ko yɛrɛ la fiyewu i b'a ye taji groupe dɔw bɛ yen bi tasuma y'u minɛ ka sababu kɛ o tɛ faga la mɔgɔw kɔni bɛ k'u débrouiller hali ni dɔw b'a fɔ k'an ka an yɛrɛ minɛ ko gerekura bɔ ta wɔyɔ kɔ o ye tiɲɛ ye mais ni bolo fununa ne bɛ sɔn a bɛ da bolotigi kɔrɔ jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan kɛbɛ min fɔ les énergies renouvelables tilew bɛ lawta tile min filɛ anw fɛ yan nin donc jamana a tɔ bila kutuba ɲɛ voilà donc an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ a tɔ bila kutuba ɲɛ ka bɛɛ fo kɛbɛ ye dakuruɲa kelen ye
masika bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn kun sɔgɔlen ma n'an ka foli se bɛɛ ma sori ye ɲininkali min kɛ ko naloma jumɛn ma an cɛla i tɛ sabali sori i y'a ɲininkali kɛ ko naloma jumɛn ma an cɛla an fa tun ka don dɛ min n'i jaabi bɔlɔlɔ sira fɛ b'i jaabi